Actuellement, nous avons fait le Mali kono Mali ko kanga fulni tanbe obem ko bismillah angado ngi baro kene ka bakrubo fle je kalo kile mugan duru katabla kile mugan ulumfla kele bakera tenza uten anga jamana finti la kaw ani ma juguche Mali ni Algérie frontière la awena walwala li sorendo ngi baro kono determino ya ira kafo koma babi na ndi bonana unina babi kononton banana Israel ni Palestine ka kele sinfe min damne na kabine octobre kalo kili wulun fla temeni amena walwala like awye ndo kiborin kono aw bismillah okura agado kiboru keneka ina fantu nya fanantu gomina bakuru bawla kelaw temeni ko fe minun kera tenza woten anga jamana fintigila kaw ani majuguche jwe kalo kilimuga anduru katabla haklimuga an wulun fla ni wole mbe ka togota ko sebe wa kele folo nu temeni anga jamana fintigila kaw tara sege segel doke ni wole dona jamana kono dum fetugudi obena walwala li soro Abdullahi Maigafe ka kɛ n'a ka wuli ka jɔ ye walasa Mali fan bɛɛ bɛ se ka minɛ i n'a fɔ Kidal dugu minɛna cogo min na k'u to o baara de la an ka finitigilakaw ni banbaci maaw kun karila ɲɔgɔn na k'a ta juwe kalo tile 25 ka taa bila tile 27 la san 2024 Tinzaweten ni o ye dugu ye min bɛ Mali ni Algérie frontière la kɛlɛ in gana nga o bɛɛ n'a ta an ka finitigilakaw tilala k'u cɛsiri walasa yɔrɔ min se ka minɛ u fɛ cogo min na wa hali sisan Tinzaweten kuma ma ban fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ maaw kun y'a miiri ko Kidal kun tɛ se ka minɛ nka kabini bi tɛ anw b'a dɔn k'a fɔ an ka armée a kun bɛ janfa kɔnɔ o y'a to fɛn caman gɛlɛyara o ye minɛnko b'o la fɛn wɛrɛw b'o la janfa ninnu kɔnɔ kun ka dun mais an kun b'a dɔn k'a fɔ an ka armée mana bila a minɛn kɔnɔ u bɛ se k'a minɛn fa donc bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ Kidal minɛna yɔrɔ fana bɛ minɛ ka fara a kan donc Tinzaweten mun ni bɛ k'o kuma fɔ o fana minɛtɔ don ka fara a kan donc fɛn fɛn ye dugu min ni Mali ka force kun t'a kan n'an ka fanga kun t'a kan n'an kun sigilen t'a kɔnɔ nin bɛɛ bɛ minɛ kelen kelen fo ka taa bɛɛ ban donc o ye armée ka baara ye o ye bi ɲɛmaaw ka baara ye donc siga foyi tɛ anw na k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ minɛ fo k'a ban pewu ka tila ka kɛlɛ in k'a ɲɔngiri don la i bɛna ɲina ko yala ko kɛlɛ kun bɛ yen wa bon ne kɔni hakilina ye min ye ni Ala sɔnna an ka armée Mali a bɛ yɔrɔ nin sɔrɔ i n'a fɔ an ye Kidal récupérer cogo min na ni Ala sɔnna yɔrɔ nin a bɛ récupérer jamanaden caman jigi bɛ an ka finitigilakaw kan olu min bɛ baara la su ni tile walasa an ka jamana fan bɛɛ bɛ se ka lakana cogo min na wa o baara ninnu kɔnɔna na Tinzaweten minɛni bɛ o la a yɔrɔ minɛni tɛ gɛlɛya parce que n'i y'a ye nin yɛrɛ bɔra a kɔnɔ o kɔrɔ ko maa wɛrɛw bɔra kɔfɛ ka na fara o kan o maa ninnu i b'a ye k'a fɔ wagati ninnu na i y'a ye bɔlɔlɔ siraw kan k'a fɔ ko Ukraine diplomate dɔw bɔra k'a fɔ k'olu ye dɛmɛ don u ma donc o b'a yira k'a fɔ an ni ninnu dɔrɔn tɛ kɛlɛ la an ni nazara jamana dɔw de bɛ kɛlɛ la o nazara jamana ninnu i b'a ye k'a fɔ États-Unis de bɛ o nazara jamana ninnu ɲɛma an'u ka cidenw ni Faransi n'a a ɲɔgɔnnaw b'o o minɛn kɔnɔ donc OTAN olu bɛ kɛlɛ in camancɛ la n'i tɛ a jubaju dɔn a ko faamuyali ka gɛlɛn parce que maa min yɛrɛ b'a a jukɔrɔ olu ye OTAN ye kabini bi tɛ o de b'a to an bɛ laɲini fɛn fɛn kɛ n'an bɛ taa négociation na a si tɛ sira sɔrɔ parce que an ka armée an dalen b'a la bi na alhamdulilayi u occupelen do ka tɛmɛ fɔlɔ kan bi u bɛ position min na bi halisa an k'u soutenir an k'an jigi da Ala ta kɔfɛ an k'an jigi da o kan ni Ala sɔnna yɔrɔ n'a bɛ récupérer a bɛ fara jamana nin kan inchallah ni ko kɛlɛ yɛrɛ ka kɛ kɛlɛ se ka kɛ ni dɔ ma to a la mais an bɛ Ala tanu nin ko in nin bɛ tɛmɛ kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo a bɛ ban an bɛ Ala fo Ala barika da a denmisɛnninw yɛrɛ fo Ala kana ko k'u la Ala kana basi k'u la essaie tu vois kɛlɛ min ban yɔrɔ in bɛ récupérer i b'a fɔ k'an ye Kidal minɛ cogo min na suko ani dugusajɛ mais an bɛ dugawu ɲini maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ fɛ u ka dugawu kɛ armée ye quoi toujours dugawu ka kɛ armée ye an dɔgɔninw n'an kɔrɔw n'an tonton minnu bɛ yen nɔ ko baara in tagabolo ka ɲi k'a tɛna jɔ quoi an yɛrɛ bɛ yan an bɛ yan a mana kɛ cogo o cogo an bɛ yan quoi Mali ko don quoi a bɛ jɔ Mali bɛ jɔ walayi Mali bɛ jɔ ka kɛ ni kɛlɛ min bɛ sen na nin ye n'a kun ma cɛ fɔlɔ Bubakar Bokum bɛ welewele da kan kɛ maa ka jamana n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ wagati min na o de la i kan k'i ka jamanadenya sɛbɛntiya donc dɛmɛ mun ni sɔrɔdasiw n'a ka kan fɛn mun ye sɔrɔ ta fanfɛla ye mɔgɔ minnu joginna mɔgɔ minnu tanyana minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ
n hakili la olu bɛ se k'o dɛmɛw kɛ ensuite kɛlɛ yɛrɛ taabolo la minnu bɛ se ka kunnafoni di ani minnu bɛ se ka hakilina di pour que kɛlɛ in yɛrɛ bɛ se ka ja an na cogo min na o fana di donc jamana kɔnɔ bɛɛ tɛ marifa taala ye donc minnu bɛ k'u nin di u fana ni dɛmɛ ka kan an bɛ waati min na ko sisan mali finitigilakaw bɛ k'u ka baara kɛ halisa waati wɛtɛn kɛlɛ in na maaw hakilinaw ma kɛ kelen nka min bɛ o de ye mali finitigilakaw bɛ k'u cɛsiri walasa dugu in bɛ se ka minɛ ani ka bɛn lanati cogo min na dugudenw ma ni tun ye Abdoulaye Maiga ka sɔrɔ olu ye Tenza Wɛtɛn kɛlɛ kan Actuel Media baarayɔrɔ ye bourse d'études fila sɔrɔ École supérieure de commerce School of Management la licence ni master kan u ka partenariat hukumu kɔnɔ nin wale in tɛgɛ nɔbila n'a baara kuncɛw kɛra jumadon kalo tile 16 san 2024 yasa ka faamuyali kɛ nin ko in na an ka jɛ an ka Maimuna Dawu ka sɔrɔ olu lajɛ Actuel Media tɔgɔ la. Content ce matin pour ce partenariat avec ESC Mali School of Management. Ne nisɔndiyara kosɛbɛ ka bɛn nin ko in ma nin bɛna fara anw ni sanfɛ kalansow ka baaraɲɔgɔnya kan an ye jabarani ye min bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw kan wa ni sifinnaka ninnu cɛsiri kun ye tile ani su walasa Actuel Media ka travaille jour et nuit pour donner une image, une audience à Actuel Media. Oui, nous sommes très heureux d'être en partenariat avec le groupe Média. Anw nisɔndiyara nin baaraɲɔgɔnya kura in na Actuel Media tɛ fɛn dogolen ye Mali kɔnɔ u sɔnni an ka baaraɲɔgɔnya ma o ye fɛn ye min nafa bɛna se an bɛɛ ma a b'a to Actuel Media baarakɛla minnu ye bourse sɔrɔ u bɛna dɔ fara u ka faamuyali kan. Comprendre encore pas mal de réalités en train de combiner avec la pratique qu'ils sont en train de faire au niveau de l'Actuel Media. Oui, je suis très honoré, je suis très content parce que ni ko in bɛnna ne ma kosɛbɛ san caman kɔfɛ Actuel Media la. c'est un de mes rêves qui vient juste d'être réalisé. Bientôt, je vais faire 4 années à l'Actuel Media. Sony, ne bɛna san 4 sɔrɔ Actuel Media la o la ni bourse in sɔrɔli diyara ne ye kosɛbɛ. Je profite de l'occasion aussi de remercier le School of Management. Nous, on est très émus de signer un partenariat avec Actuel Media parce que actuellement tout est numérique. Nisɔndiya ye anw ni ta ye sabula diɲɛ ko bɛɛ kɛra numérique ye an bɛ don min na i ko bi o la an ni Actuel Media bɛna baara caman kɛ. Et c'est un partenariat quand même qui sera très favorable pour nous. Je dirais que cette bourse me permettra de faire beaucoup de choses. Nin bourse bɛna caman fara ne ka faamuyaliw kan ni mun sɔrɔ Actuel Media la. Ça me permettra de lier les pratiques à la théorie. Donc je remercie le groupe Actuel Media à travers son foli ko ka ɲɛsin Actuel Media ni ESC ma. Aussi cette université qui nous a accepté, qui nous a octroyé cette bourse. Notre attente avec ces deux bourses est que ces deux jeunes qui ont bénéficié les bourses puissent quand même être remarquables parmi. Maa fila minnu ye nin bourse in sɔrɔ anw ka laɲini de ye u k'u jilaja sabula terrain dɔɔni b'u la kaban ni école ta faral'o kan o bɛ kɛ fɛn ɲuman ye. Le terrain et la théorie qu'ils vont mettre dedans, c'est comme s'ils mettent un peu de piment dans leur sauce. Kabin octobre kalo tile 7 tɛmɛnen maa ba 40 bɔnna u ni na bande gazakaw fɛ yen nɔ u ni Israel ka kɛlɛ sen fɛ n'o bɛ fara maa ba 90 kan minnu bananen don an kan ka mun dɔn ko kura nin ko in na Zainabu Gueye bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. Kabini Israel ni Palestine ka kɛlɛ daminɛna octobre kalo tile 7 san 2023 la maa hakɛ min sara a bɛ t'i jɔ fo maa ba 45 wa maa ba 92 ani 401 olu de joginna. Ka kɛ ni Palestine ka ministre min ka baara ɲɛsinen don kɛnɛya ma ale ka ɲinini laban jaabi bɔlen alamisa don août kalo tile 15 san 2024 na Palestine kɛlɛ in na denmisɛnnin hakɛ min sara o bɛ t'i jɔ denmisɛnnin 16,320 na wa muso hakɛ min sara o fana bɛ t'i jɔ maa 10,990 ma wa maa hakɛ min bolila dugu in kɔnɔ o bɛ t'i jɔ maa miliyɔni kɔ la. So hakɛ min tiɲɛna o ka ca 360,000 ye. O bɛɛ kɔfɛ minisiri y'a yira ko maa dɔw bɛ so jukɔrɔ kasara in kɛra yɔrɔ mun na minnu ma se ka lasɔrɔ fɔlɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ segelen naani tɔnba y'a laɲini ko Israel ka kɛlɛ in dabila o bɛɛ n'a ta a ma sɔn k'o ka kuma lamɛn o kɔfɛ maa caman y'a laɲini k'a ka kɛlɛ in dabila nka a ma olu lamɛn. Kalo 10 kɔfɛ kabini kɛlɛ in daminɛna Gaza yɔrɔ camanba de tiɲɛna wa kɛlɛ in kɛra sababu ye baloko jiko fo ka taa se fura ma olu sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya dugu in kɔnɔna na.
Zainab Gueye ga ɲɛfɔli kɔfɛ sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔn kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Nana Kadija Kone fɛ. Anga jamana kono kibaru anga ministre de l'éducation nationale Dr Amadou Sisabane ale anga kalambulo ɲɛmaw bisimila jumadon o utkalo tile 16 san 2024 direction nationale de l'enseignement secondaire ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ la u ka babu kun bɛ tali kɛ min kan ka foli ta ka ɲɛsin kalambulo ɲɛmaw ma olu minnu kɛra sababu ye san 2023 ka taa bila san 2024 kɛmɛlu baaraw kɛko ɲuman na. Anga jamana dafɛ kibaru Kolowarikaw fɛ yen nɔ maa 7 bɔnɛna o ni na alamusa su ka sababuya kɛ misiri dɔ binni ye ni o kun bɛ ka jɔ kogo di Abijankaw fɛ. Maa 2 wɛrɛ banana kosɛbɛ ni olu cɛra ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la. O kɛnɛ kelen kan beton 3 wɛrɛ binna ni o kɛra sababu ye ka dankari silamɛ dɔw ani a baarakɛlaw ni na maa dɔw ka fɔ la. Nin tɛ nin kasara ye siɲɛ fɔlɔ ye fɛn fɛn ye 15 ye Abijan dugu kɔnɔ a n'a kɔ kan a b'o bɔ kabini san daminɛ na wa a sababu bɛ se ka kɛ sojɔ sariya labatobaliya ani minɛnkolon kɛlen ka so jɔ. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruyaw la. Faransikaw fɛ yen jumadon utkalo tile 16 san 2024 bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ wele ko Nouveau Front Populaire NFP ye wele bila kɛ tuguni Emmanuel Macron ma ni o ye Faransi jamanakuntigi ye walasa a ka Lucie Castex kɛ premier ministre ye. Ni hakilina in ma bɛn bɛrɛbɛrɛtɔn minnu ma olu fɛ Lucie Castex kan ka kɛ gouvernement ɲɛmaa de o kɛra furukufurukuba ye kalata minnu kɛra juin kalo tile 30 ka taa bila juillet kalo tile 7 la. An bɛ to an ka jamana kɔkan kibaruyaw la hali bi walasa ka bi dɔgɔkun kibaru kuncɛ ni o ye. Union européenne bɛ Israël kɔlɔn ka attaque ɲangi ji dugu kɔnɔ ni o bɛ Cisjordanie kɔrɔnyanfan fɛ ani fɛnɛ o y'a laɲini Tel Aviv fɛ ko ka dansigi u ka waleya cɛjugu ninnu na. Union européenne chef de la politique ye o lase kɛ jumadon utukalo tile 16 san 2024 ministère de la santé ka fɔ la. Ni san laban ninnu na Israël kɛlɛcɛw ye mugujugu ci caman kɛ Cisjordanie ni o fanga bonyana kosɛbɛ ka kɛ ni Gaza ka kɛlɛ daminɛ kabini octobre kalo tile 7 san 2023 wagatiw la. O min kɛra sababu ye ka Palestiniens maa 633 bɔnɛ u ni na ni ka tila ka maa 5400 jogi Cisjordanie dugu kɔnɔ. Actuel Media dɛbɛrɛni filɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an b'a fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.